Ɲininka dɔ ka ɲininkali bɛ yan, an k'o kɛ n ka don alamina kɔnɔ wa? An ka ɲininkaliw jaabi fɔlɔ. Ah, dama damadɔ di yan, damadɔ di yan, n k'o jaabi. Ɲininkali dɔ tun bɛ ne kun. Ah. An balimakɛ dɔ ko ya ya kafi. Aha. Ya fara dɔ di. Ya kafi. Ya kafi yɛrɛ, an b'a fɔ a ye ko ne bɛna alamina saraha min yɛrɛ di, alamina saraha, o de ye ya kafi ye. Ne bɛ k'o di ya kafi adadu de kan. Ya kafi ye 210 de kɛfi kɛfi. Kɛfi kɔrɔ ye to ka jɔn wasa, to ka n balimakɛ, a b'a fɔ, i b'a fɔ a ye k'a ka to ka ya kafi wurudi. Cɛ o cɛ, n'i tora ka ban ya kafi wurudili ma, han, n'ale ye président ye, o bɛ coup d'état k'i la. N'i ye ɲɛmɔgɔ ye, o b'i bɔ i place la. E m'a ye, ni faamaba ninnu sera an ma dɔrɔn, an b'a fɔ n ko na ni misi ye, na ni misi, an bɛ kafi kalan ye. Ee, tiɲɛ don, bilahi, ni balawu ko 100 n'a b'i sɔrɔ tile kɔnɔ, n'i ye ya kafi wurudi, 99 bɛɛ bɛ bin ji la, a t'i sɔrɔ fiyewu. Kelen dɔrɔn de bɛ se k'i sɔrɔ. Ya kafi de bɛ ten. Ya kafi fɛnɛ, mɔgɔw y'a dan dafiw ma, dafiw kɔ tɛ dɛ. Ni mɔgɔw bɛ concurrence la fɛn dɔ nɔfɛ sisan, ɲɛmɔgɔya dɔ nɔfɛ, ya kafi de kɛ ka di ka maa ta ka k'a ye. I y'a faamu wa? 12,321. 12,000. 321. I b'o kɛ. 12,321. Voilà, n bɛna min f'i ye, ya kafi. 1321. O y'a tubabukan ye, n y'a f'i ye bamanankan de la. N bɛna min f'i ye, ya kafi, to k'a wurudi 1111. Ya kafi. Mais walahi suma walahi, wurudikɛlaw, a y'a hakili to a la. Calaw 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 calaw, a ye dɔ bɔ a la. A ye to ka kɔlɔsi kisɛ minɛ, a k'a kalan na. A ye to ka kɔlɔsi kisɛ minɛ, a k'a kalan na. Da tɛ ala la, nka ala ye fɛn o fɛn da k'an k'o kɛ, da b'o la, parce que anw si da dɔnnen don. Tɛ da tɛ ala la, mais adamaden ka kɛta o kɛta, da bɛ o la. Mana n'i ma ɲɛ k'i bɛ wurudi kɛ, k'i bɛ ya kafi wurudi, a kafi, a kafi, a kafi, a kafi, a kafi, a kafi, non, ça jamais. Ya kafi, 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 mais a kɛta di, a kɛta di. Ɛɛ, o ye jeni a ye jateminɛ, i mana fɔ ko min ka min kɛ, k'o b'o kɛ, o ɲɛ ha a tora ne y'a kɛ. I ni ala cɛ, y'a kɛ, i ye dɔ kɛ wa, y'a kɛ, a y'a kɛ, a k'a dafa. Mamadu, a fɔ k'a ka to ka ya kafi ka 1111. 1111. K'o ka fisa a ma kosɛbɛ. Aha. La ilaha illallahu, kanja dɔrɔn tɛ dɛ, n tɛ se ka bɔ o kuma, n'o tɛ karamɔgɔkɛ Ayatulayi, n b'o gindo dɔn. La ilaha illallahu, ne b'o gindo dɔn. Taa solo solo ɲini, solo, solonin dɔnkilidala min fɛ ka dɔnkilidala ka cɛw dan walima wazulu. Ɛ ala, n ko donc i bɛ i bɛ donc ne bɛ taa karamɔgɔ fɛ yan, ne bɛ bɔ teli la, dɔ de ye ne wele ko ɛ ko Ayatulayi, ko ale kabako ye ne koyi kosɛbɛ, ko ne yɛrɛ de tɛ se ka kuma na, ko ni jɔn bɛ karamɔgɔ kɔrɔ, ko oo, e filila, e filila. Walahi bilahi, ne tɛ, ne Ayatulayi tɛ mɔgɔ dɔ dugukolo kan, fɛn kelen de bɛ se ka ne dan dɔrɔn, ala ka n'o kɛ n na. Ne ye maloya ko kɛ yɔrɔ dɔ la, yɔrɔ maa maloya ko, i tɛ se ka kuma ye dɛ. Hɔrɔn i minɛ ne y'i malo ko la yɔrɔ la, i tɛ se ka kuma ye. Mais n'o de tɛ, cɛ de tɛ dugukolo kan, ko ne bɛ n jɔ ka ɲɛ wa i la ko ne da in di kuma. Bilahi talahi, ni la ilaha illallah baara hali k'a di den ma, n kalenna ala la, hali ni journaliste don, a na tɔw dan. La ilaha illallah siɲɛ 70, la ilaha illallah n'i y'a caya, a b'a kɛ siɲɛ 700, la ilaha illallah n'i y'a caya, i b'a kɛ siɲɛ 7000. Solo solo kelen kelen, a kunkolo sisi, i k'a mugu kɛ la ilaha illallah k'a dun. Ni den tɛ kuma n'a ye, journaliste tɛ, kalankɛla tɛ, n'i y'a k'a ye, a bɛ kɛ fatɔ ye, parce que a bɛna kuma ka tɛmɛ hakɛ kan, f'a ka sɔrɔ a ka baara bɛnnen don kuma ma. Dɔw de b'a fɔ ko n den sera san 3 ma, a ma kuma, a sera san 4 ma, a ma kuma. N b'u ɲininka fɔlɔ, n ko kɔrɔ bobo tɛ? Parce que n tɛ se ka bobo kuma dɛ. A bɛ mɛnni kɛ wa? N'u ko k'a bɛ mɛnni kɛ, n ko Ayatulayi b'a kuma. N'a bɛ mɛnni kɛ, o kɔrɔ ye bobo tɛ. N'i ko k'a b'a fɔ papa, a b'a fɔ mama, mais a da y'o ye. La ilaha illallah sɛbɛ ka cɛ, o ye la ilaha illallah. Ni o tɛ a ka kuma ye yan, n'i bɛ fɛ kan ka ja dun yɔrɔ, mɔgɔ dɔw kan ka ko komi kɔ saga kan, dɔw yɛrɛ bɛna dɔnkili da i la yɛrɛ, gɛ cɛ, i sigilen bɛ ne k'i yɛrɛ fa, ngɔra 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 ngɔra, i b'a fɔ k'a ka taa kami ɲini. N'a ye kami fa, kami kanbilenni, kami kanbilenni, a b'a da tile la k'a ja, a bɛ la ilaha illallah sɛbɛn siɲɛ 70 walima siɲɛ 700 walima siɲɛ 7000. A b'o a bɛ fɛn in de turu o la k'a min a fɛ. Ninnu ye secret ye sa. N'a y'a min a fɛ, n bɛna misaliya jumɛn ta? Ala ala kan bɛ ja Nahawa kan, Nahawa Dunbuya kan ye, parce que Dunbuyalakaw, n bɛ se olu de la quoi. Kami, e bɛ kami kami kan kɔma e y'o ya? A tɛ yen o. Kami nege bɔ mɛ de bɛ fɔ kɛ, nka ni kami in kan ka ko e de la ko mɛn. Ɔ, kanfilenni don wa. N'i bɛ fɛ i k'a ka ja, la ilaha illallah sɛbɛn. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 70 walima siɲɛ 700 walima siɲɛ 7000, i kan bɛ ja ka tɛmɛ Nahawa kan kan. N yɛrɛ bɛ to ka ɲinɛ Nahawa kɔ Dunbuyalakaw yɛrɛ la. Ale fɛnɛ, ayiwa, baasi t'a la. Ala ka fɛn sɔrɔ a ma k'a Dunbuya. I y'a faamu wa? Ɛɛ, min ye la ilaha illallah ɲininkali kɛ ko nin y'a dɔ ye, ale k'o ta su in na. Ale ni hakilija fura in bɛɛ ye kelen. La ilaha illallah fɛnɛ ye zakiyu de ye. Ahan.